muso bɛ sa den nɔfɛ n b'a kɛ cogo di n ye nin bɛɛ kɛ de pour que n den bɛ se ka bɔ nɔgɔ la mais bi alihamudulila ala sɔnna ka nafolo di yan nɔ n'ala sɔnna ma a bɛna ɲɛ ne den nafolo in bɛɛ de tɛ hali ni ne ɲɛ tɛ yen nɔ e den wo e yɛlɛma ko 7 bɛɛ bɛ nafolo in dun hali ni ɲɛ tɛ yen nɔ n y'a ɲini de kama o Sugu ma fɔ ɲɛna ko Gɛsu ka yɔrɔ bɛ nin yani n ka taa n'a san n tɛ taa bɔ Gɛsu la sigi ne bɛ fɛ ka taa Gɛsu fɛ yen nɔ dɛ n yɛrɛ kun ko kare jumɛn est-ce que u kun b'a fɔ ko n'i tɛmɛna kare fɔlɔ ka pharmacie yɔrɔ la ko Gɛsu ka yɔrɔ bɛ yen nɔ kare fɔlɔ filanan i b'i fari gosi fɛ pharmacie min bɛ yen k'a ka dabɔ ka se pharmacie min i jɔ n ka taa yen fɔlɔ ni bɔra Gɛsu fɛ n bɛ sɔrɔ ka taa n'a san n bɛ taa yen fɔlɔ n bɛ taa ɲɛ d'a kan sɔrɔ ka taa n ka na san yɔrɔ la. Fada. Mana makan cuma mune be? Fada. Ini dong. Mune kira tanto. Kenapa lama aku? Gogloni. Mama. Mama. Fada. Gogloni. Mama mana? Allah. Fada mu kira. Nyabo. Allah boy. Fada, ande ni konfone ke dosa. Uramso. Nah. Gausu. Ni bogara barede. Ayam beli Gausu deh. Allah boy. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Voilà, bonsoir la famille, assalamu alaikum à toutes les personnes qui nous regardent, qui nous suivent, qui aiment l'Aïdou. Donc, il n'a pas de la match comme il a un élément de surprise par le Kenya bi. Depuis que nous surprise au début, nous avons Katambalma on a kana voilà ngamo élément baula bi entre tournage qui la drone un élément on a surprise kenna. Jadi gue guna. Wah, surprise. Le bon surprise. Ya Rabbi alami, drama. Yes surprise. Agasra, yi, alors ça veut dire. Le bougement, le bougement, le. Le gâteau, non, vraiment, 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 vraiment.
Oh, les bitouros avec le Tifuno. Le grand Tifoun. Et il a anniversaire au Maroc, donc il est venu en taille. Les lèvres m'ont fait la jeune taille. Ça c'est peu, Ningadora là, gâteau ira. Wow. Les gâteaux ta. Les vénéros, il faut couper. La gâteau ta. Les tifouns ta. Regardez. HBD au grand magicien du cinéma africain, Tifoun. Voilà mes amis. Ouais, vraiment, voilà ma famille. Voilà mes enfants. Allahu Akbar. Donc, il n'a pas boire qu'à comme la vidéo qu'on a surprise qui est ratée. Maintenant, comment que les gens veulent faire fond yana, c'est que yana est wakati fitini. Sibe comment la na fond bagay. Sibe imagine na ake baga fene. Donc, mais elle a des délits. Elle a quand on y est. Oui, na fulu nbo romina bika gele ko jufu en bebodon malin bebodon djem bebodon no klela ka a sacrifice ke ka bu yere la pour que kan la ni sodia oui ni minke a jaranye kosobe ne re ka parcours kono yan nga se bima ni mo chama collaborer la cinéma domaine kono musique domaine kono adamadia yere kono la mais ce que je retiens c'est que jenatike kono ni nala i bɛn ni mɔgɔ qualité dɔw ye dɔrɔn i bi da ka sunɔgɔ i tɛ jɔrɔ ko t'i la quoi wallahi olu mɔgɔw de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ a bɛɛ tɛ yan nɔ layidu élément n ka foli b'u ye kosɛbɛ donc a ka di n ye aw minnu bɛ ka vidéo in lajɛ aw ka fara n kan an k'u remercier u ni joyeux anniversaire min kɛ n ye a ye nisɔndiya min lase n ma ala ka o ɲɔgɔn milliard lase u yɛrɛ ma wari min bɔ fɛnɛ ala ka ɲɔgɔn milliard la segi u ma fɛnɛ maintenant min jɔrɔ bɛ na kosɛbɛ jɛ man gɛlɛn mɛ laban ko ala ka an ka jɛw ala ka a sisi fo alijinɛ kɔnɔ ala kana an si tigɛ si la o caman ye baara kɛ cinéma domaine na wagati dɔ an ka équipe jama ka ca kosɛbɛ mais problème sur problème bi alhamdulilayi rabbil alamina mais ala fo ka barika da ne Tifoun min daga sunɔgɔ hakilila tigɛlen n bɛ wuli hakilila tigɛlen n bɛ n ka activitéw kɛ hakilila tigɛlen walayi ne yɛrɛ tɛ dɛ ala ni ninnu sababuyara walayi n jɛɲɔgɔn layidu mɔgɔ a bɛ mɔgɔ minnu yela 18 na layidu kɔnɔna la ala ni ninnu mɔgɔ ninnu walayi n'i y'a non magan foli aw de ta ye walayi foli belebeleba ye yɛrɛ ta ye i bɛ fo Tani Safi bɛ fo mɔgɔ ma yɛrɛ ma nɔgɔn kuma dɔ la an bɛ dimi an sɔn bɛ ja an b'a fɔ an kɔnɔ sini kɔni ne tɛ na yɔrɔ si la mais o bɛ tɛmɛ i bɛ tila ka na wa an ta o ta a bɛ tila ka fɔ a bɛɛ ka yafa ma dɛ ne bɛ yafa ma bɛ digi a nafa tɛ digi a la halisa ala k'an bɛɛ kelen ma jamakulu bɛnnen de bɛ bi fɔ yarabi ala k'an kanu amina ngorongoroni foli belebeleba ye Tani Safi fana ta ye bon ni mɔgɔ éléments bɛɛ lajɛlen bɔ bɛɛ lajɛlen fo baasi tɛ naamu kɔnɔna jɛlenw naamu ko mɔgɔ minnu ye kɔnɔ minnu ye kelen ye olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ naamu siga t'a la n'a ye kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye a bɛ sira jan tɔgɔma wa sira in kan a n'a ka gɛlɛya kala t'aw wagasi siga t'a la kuma tɛ ɲɛŋunu ka tigɛ aw la duwawu ni barika ani kɔnɔna jɛlenya faralen ɲɔgɔn kan o ni ala tandu faralen ɲɔgɔn kan n'a ye ko min daminɛ ala bɛ barika don o la anw tɛ dɛ nin de don ale Tifoun de don olu de don dɛ n'i y'a kɛ mɔgɔ olu de don a b'a ɲɛ sisi an kɔrɔ terrain si ka taa an bɔ fili la a bɛ pɛrɛn-pɛrɛnni min kun an kunna terrain kan an b'a ɲɛ kumɔ juguya tɛ dɛ a bɛ fɛ baara in ka ɲa de ni baara in ɲana a nafa bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma karisa bɛ bɔ yan fɛ hali an minnu yɛrɛ ye musow ye sugu taga sira même si Bamakɔ suguba
nin tɛ karisa i layidu filimu la n'i m'a kɛ ka ɲɛ don abada i tɛ n'a ma corriger terrain kan ka ɲɛ don est-ce que ladilikan a bɛ don aw tulo la abada donc anw ka nin fitinin kɛ ale ye bi ale ka san yɛlɛma la nin ka dɔgɔ a la quoi n'i ye diɲɛ kɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo di n'i ye diɲɛ kɛ sanu ni wari ni lulu ni marijanɛ ye bi an b'a da ale de ma parce que an t'a ɲɔgɔn sɔrɔ a sara tɛ sɔrɔ an b'a fo k'a barika da naamu an bɛ dugawu kɛ hali bi o sa anniversaire caman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya an n'aw bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen layidu nin kɔnɔ on est tous dans la maison le bonbon yanni san wɛrɛ cɛ yanni san wɛrɛ cɛ an bɛ layidu min kɔnɔ nin o k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka ko bɛɛ lajɛlen arrivera diɲɛ bɛɛ lajɛlen m'an tɔgɔ fɔ fan bɛɛ ka taa kɔfɛ layidu yɛlɛma kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka taa kɔfɛ an ka taa layidu nin fɛnɛ kɛ tuguni layidu kelen na a ka taa kɛ kɔfɛ ala k'o dɔn yira an na ni masa duwawu de ye tiɲɛ ye baaraɲɔgɔn duwawu de ye tiɲɛ ye k'anw de jɛnna k'an kɔnɔ kɛ kelen ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma boloŋɛni duuru n'i y'a tan fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɛ duwawu kɛ ala ka équipe nin ala k'a yiriwa ala k'an kan bɛɛ ala k'an cɛ sitanɛ ala k'a nɔgɔya an ye an balima minnu bɛ tunga fɛ ala ka tunga nɔgɔya u ye anw yɛrɛ minnu bɛ ala ka Bamakɔ sigi nɔgɔya donc comme je disais bolodengɔni ko la i n'a fɔ n bɔra ka fɔ cogo min na n'i y'a kɛ tan ça veut dire que ça va maintenant i b'a faamu cogo di k'i mago tɛ mɔgɔ caman na i n'a fɔ ne tun bɛ cogo min na fɔlɔ plus de 200 personnes mɔgɔ 100 fila olu de tun bɛ nɔfɛ mais i mago t'o bɛɛ la pour que i k'a fɔ ko ça va nin tɛ nin ye n'i y'a kɛ tan bolodengɔni joli de y'a datugu saba bolodengɔni saba mɔgɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ saba mɔgɔ mun kɔnɔ jɛlen de b'a fɔ i yɛrɛ n'aw ye ɲɔgɔn faamu o kan foyi tɛ se aw la bilen n'i yɛrɛ fɛnɛ n'a gɛlɛyara olu yɛrɛ fɛnɛ bolo n'i fɛnɛ ko k'i b'u protéger i bɛ se ka mɔgɔ joli protéger mɔgɔ saba kelen nin ye e de ye c'est-à-dire nin ye ne tifun de ye n mago bɛ mɔgɔ saba de la ka n protéger foyi tɛ nin sɔrɔ ni ko olu fɛnɛ sɔrɔ ne kelen ne bɛ se k'u protéger n'a kɛra naani dɔrɔn a bɛ kɛ degun ye donc ni mɔgɔ saba don alhamdulilayi rabbil alamin o mɔgɔ sabaw sɔrɔla o mɔgɔ sabaw sɔrɔla donc n bɛ ala de deli ala k'an bɛɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Maman, il m'a voilà, ma kɔrɔ terikɛnin tɛ yan fana n'a sɔrɔ ma kɔrɔ bɛ sigi ale yɛrɛ dulonnen don ne la cogoya min na tan ayi nin ka ɲi nɔ denmisɛnnin tɛ nɔrɔ bɛɛ la o denmisɛnnin bɛ nɔrɔ mɔgɔ ɲuman de la c'est vrai Gawusu e sɔnni ne ka ba y'a ma non sɔnni k'i ba kɛ i ba ye ne maman Gawusu nin diyara ne ye sa maman n'i y'a ye n y'i lasigi o de kun don wallahi o kuma de tun bɛ n bolo ka f'i ɲɛna n sɔnna i ye ne ba ye bi i ye ne ba ye sini i ye ne woloba de ka su ko ka dugu cɛ ni maramu kumana kosɛbɛ wa e yɛrɛ ye histoire in lakali cogo min na t'i ma nkalon tigɛ maman ne den nin diyara ne ye sa ne yɛrɛ nisɔndiyara ne t'a dɔn ne bɛna min fɔ nin ko la sa ne den wallahi ne ka jate la ne kun ye orphelin de ye nka ala bɛ ko min na o ko tɛ tiɲɛ wallahi a tɛ tiɲɛ ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ dɛ ne den ne kɔntanna n sewara e sɔnni k'i ba ye ne ye o diyara ne ye sa ne yɛrɛ de ma dan foyi sɔrɔ nin ko nin na non maman nin y'a bannen ye nka maman ne kɔni ne sɔnna k'i ye ne ba ye nka maman ne ye sɛgɛn min ye i kɔfɛ ne ye sɛgɛn min ye e tagalen kɔfɛ nin ye sɛgɛn bannen sa nin ye sɛgɛn bannen wallahi nin ye sɛgɛn bannen ne ko maman a kɛ to n ka kuma fɔlɔ ne ye sɛgɛn min ye e tagalen kɔfɛ maman n kɔni n tɛ se k'a ɲinɛ o sɛgɛn nin kɔ dɛ
wala ɲina man di tiɲɛ gɛlɛya dɔw ye ne nana bana kana sentimiw bila ne la hali ne se ka wuli ka n jɔ ne kɛra mɔgɔ tɔw de ne fa tɛ n kɔrɔ ne ba tɛ n kɔrɔ ka n lato Allah kibaru n kɔni ne de sɛgɛnna ne kɔni nka nin y'an sɛgɛn bannen ne bɛ se ka f'i ɲɛna ko ɲafara nka ne de bɛ yafa ma sa ne b'i deli ala yɛrɛ kama yafa ma deni masaya dɔn yafa ma deni masaya la mama ne yafara nka mama hakili tɛ se ka bɔ dɛ ne de ɲina nin bɛɛ kɔ n hakili tɛ se ka bɔ ɲina nin sɛgɛn bɛɛ ninnu kɔ kɔ ala tɛ jɔn sɔn hɛrɛ la f'a ka ɲani dɔ da i kan o kɔfɛ a bɛ hɛrɛ de d'i ma ne de ɲina nin bɛɛ kɔ mama i kun tɛ yan nɔ ne kun bɛ ni sɛgɛn na e kun tɛ yan nɔ mama mama ne i b'a dɔn ala jeni ni sɔn bɛ ja n t'a dɔn Atau segi kayak kita kau tuh deh. patara di ni bɛ dusukasi min da ne ka ala de kan maram maram jɔ i bɛ yafa ma ko in Gawusu wallahi i bɛ yafa ma ala kama deni masaya kama i hakili latigɛ i k'i hakili kɛ kelen mama ne sɛgɛnna dekun min y'i ɲɛ la dekun i tɛ dekun wɛrɛ i ɲɛ la tuguni a bannen ne pewu ne nana ni nafolo min ye Gawusu n taara nafolo min ɲini ka na n'a ye nafolo in i den b'a dun i mɔden b'a dun i fufafu an yɛlɛma ko 7 bɛɛ bɛ dɔ dun nafolo in na tɛ ban n y'a bɛɛ ɲini de kama o ne den y'a bɛɛ ɲini de kama n'o tɛ muso b'a den bila yɔrɔ yɔrɔ la ka taa nafolo ɲini yɔrɔ la ni dekun tɛ mais n den ka di n ye walayi a diyara n ye kojugu alhamdulilayi rabi a diyara n ye mama sinon don min na ne yɛrɛ dusukun tɔ yafara tuguni o kɛra don min na Mariam y'a fɔ ne ɲɛna k'i kun bɛ kaso de la yen k'i a ka di ye i ka bɔ mais i se t'i yɛrɛ la walayi o senfɛ ne y'a dɔn ko donc ne ba hakili kun bɛ ne la mais a kun tɛ se de muso bɛ s'a den nɔfɛ n b'a kɛ cogo di n ye nin bɛɛ kɛ de pour que n den bɛ se ka bɔ nɔgɔ la mais bi alhamdulilayi ala sɔnna ka nafolo di yan nɔ n'ala sɔnna ma a bɛna ɲɛ ne den nafolo in bɛɛ de ta ye hali ni ne ɲɛ tɛ yen nɔ e den wo yɛlɛma ko 7 bɛɛ bɛ nafolo in dun hali ni ɲɛ tɛ yen nɔ n y'a ɲini de kama o Dapuri kubani nana bedung ni kamar mi da ka dɛsɛ fini jema yɛrɛ tagara kaso la e datugura e den ani kɔnɔna fili tora ɲɔgɔn na ne ko i ye degun jumɛn sɔrɔ yen walayi ma mama o ye ne minɛ kun min na ala o san janba dɛ ne yɛrɛ ɲinibagatɔ de tora n ka boliw la n taara bɛn ni bandi dɔ ye a bɛ ka sunguru dɔ baraki n'a ka marifa ye k'a ka sakiw minɛ a la quoi ne de nana bɛn n'o ye ne n'o tura ɲɔgɔn na ne sunguru in ka saki minɛ k'a d'a ma o sunguru in yɛrɛ de kɔrɔmuso ne b'o sunguru in de kɔrɔmuso ka entreprise kunna bi o de kɛra ne ka sababu dayɛlɛ ne ye ja o don marifa min kun bɛ yen ne ye marifa in ta ni n tɛgɛ ye ka ne kun t'a dɔn ja ne mara min kɛra o marifa la ka tila ka taa k'o to yen dɛ san caman nana tɛmɛ mama bandi dɔw de filɛ nin ka taa n'o marifa kelenw ye ka taa bin mɔgɔ dɔw kan ka butigi kan ko butigi dakari ko butigi faga k'u ka wariw ta ne ka empruntew de taara ye o marifa la depuis o san janba ko mama ne kun taara o gɛrɛgɛrɛ de la ala t'i to a la o sabula n tɛ se juguya la ma juguya kɛ waliden na ala b'i bɔ ne den sɛgɛnna fini jema ya udah nggak tasa utara ayo sini lah angkat sedikit sara kaso la
u ma sɔn anw ka don ni ne ko ko n bɛ taa ɲɛ da n den kan ko tɛ u tɛ sɔn ne de kɔni ne dabali banna de dɛ gardiw ma sɔn a ka ɲɛ da n kan u ma sɔn dɛ mama a kun tɛ se ka ne ye o non a kun tɛ se ka ne ye o tuma e kun bɛ min non mama a kun tɛ se ka ne ye o parce que ne ye kaso ye siɲɛ kelen dɔrɔn de u taara ne ye polisiso la dɔrɔn polisiw ko ko ɲɛfɔli t'a la olu ye papier da n kan directement procès verbal sugu dɔ ko kaso bɔba direct u taara ni ne donna kaso bɔbɔ kɔnɔ dɔrɔn kaso régisseur ne ye kaso gardien ninnu ka ɲɛmɔgɔba cɛ ninnu bɛ baara la dɛ mama ninnu bɛ baara fin de la ye walayi terroriste baw mɔgɔ fagalabaw zon namaratɔw ninnu de bɛ ka ninnu lasago yen nɔ u bɛ baara la dɛ walayi jamana kan ka dɔw ye mama ne selen yen nɔ régisseur ni ne an ɲɛ dara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a ko k'ale bɛ nin cɛ in dɔn non k'a bɛ ne dɔn ko ne Gawusu ko n tɛ mɔgɔ fagala ye k'ale b'o dɔn ko ne tɛ non ko ni n kun minɛna ko wɛrɛ la ale tun bɛ se k'i yɛrɛ ko mais ko mɔgɔ faga ko ne tɛ mɔgɔ fagala ye. ne b'i jama bi. Walayi n'i y'a munna ni min ɲɛda tɔgɔ wuli ha o kɛra nin to kulonkɛ la dɛ n b'a ni fara i bɛ kɔrɔ ni min ta sara i bɛ kɛ fatɔ a bɛɛ nana cɛ n'i ye ne ci n bɛ faga an ka tiɲɛ a taara ni ne ye a ka du kɔnɔ de a ko a ka mɔgɔw ɲɛna k'u k'u jija cogoya bɛɛ la bɔ kana k'a kalama ko Gawusu tɛ kaso la ye oui a sɔrɔla ka fɔ ne ɲɛna ko n ka kuma ka d'a ma ko n ka layidu ta ye k'a fɔ ko ni kɛnɛma mɔgɔ si n bɛna contact tigɛ ni kɛnɛma mɔgɔ bɛɛ cɛ an tɛna ɲɔgɔn wele telefɔni na n tɛna n kibaruya di mɔgɔ si ma o la a bɛ kɛ bɛɛ kɔnɔ ko Gawusu bɛ kaso la donc ni mɔgɔ nana k'i bɛ fɛ k'i ɲɛ da Gawusu kan olu b'u ban ko Gawusu mɔgɔ tɛ se ka Gawusu ye o de kama an ma don yɔrɔ sɔrɔ walayi o de kama ko sinon a taara ni ne a ka du kɔnɔ de a ka villa kɔnɔ a ka so wifi courant fɛn bɛɛ de tun bɛ ka disposition na Gawusu kun y'u bange fo ne ko ko n bɛ wari sara ko ne ko ne bɛ wari sara k'olu bɛ ne minɛ ka ne datugu ala mama non ni Maramu tun t'a don o tun bɛ ne datugu ko in Maramu ma kɔlɔkɔlɔ kule d'a yɛrɛ kan nin don o kun tɛ yen ne kun tɛ yen nɔ ne kun tɛ kaso la dɛ ne ye kaso ye siɲɛ kelen dɔrɔn de ka bɔ donc o kɛra ten ne kun bɛ cɛ in ka du kɔnɔna la régisseur fɛ yen nɔ a ka denbaw u ye hɛrɛ bɛɛ kɛ ne ye mais o ko ma de ko n kana n kunkolo coiffer ka da kan contrôleur bɛ se ka na kaso la ka na jateminɛ voilà n'olu kɛra u ko n'olu kɛra nafɛn ye nɔ dɔrɔn n'u taara sɔrɔ ko n'u ye contrôle kɛ n'u mako jɔra ne la ni ne tɛ yen nɔ dɔrɔn a bɛ dɔn ko ale bɔra ni ne ye quoi donc o kama ko n kana n kunkolo coiffer n kana entretien foyi kɛ n yɛrɛ la donc sɔgɔmada in na juge ye n wele an taara jɔ juge ɲɛkɔrɔ an kumana donc juge ye sɛbɛn di yan k'a fɔ ko n kan ka bila ko nɔ t'a la ko nɔ foyi t'a la alhamdulilayi i y'a ye n kɔntana walayi donc a kɛra o cogo de la walayi n diyara n ye yɛrɛ de an bɛ Ala fo ka Ala barika da Ala ni ce Ala min sɔnna ka bi yira an na alhamdulilayi ne sɛgɛnna n den sɛgɛnna mais sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye koyi ko Ala tɛ jɔn sɔn ne den Ala tɛ jɔn sɔn hɛrɛ la fo ka ɲani dɔ da i kan mais ɲani in kɔfɛ dɛ hɛrɛ de bɛ yen n'i sera a kɔrɔ Ala k'an ka hɛrɛw k'an ɲɛna koyi amina ya rabbi Ala k'an ka hɛrɛw kɛ ɲɛna i yɛrɛ sɔnni min kɛra ne la Ala k'a barika don i la Ala k'a barika don i kɔ la mais